Marisi kalo o tile 14 san 2024 an b'a fɔ Jeliba TV News filɛbaw ani Jeliba FM lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ko aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira kaban an ka ɲɛmaw y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma o to dunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de ɲɔɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye arajo fan fɛ bi ne yɛrɛ kɔrɔkɛ Bubakari Tarawele Garanbe Katikaw ka dangelen ale bɛ yen nɔ tele fan fɛ maa dama dama olu ka wulikajɔ don yaasa a kan kumakanw ni an jaw lasɔrɔ o maaw cɛma sa min ye Augustin Esubihi a b'o kɔnɔna la Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ an balimamuso Salimata Wederaw ko a b'o baaraw la Yusuf Sangare an ka foli b'a ye nin wagati in na an tɛ ɲinɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ Sarama ko sa Lamini Kulibali ni maa dama damaw ka wulikajɔ o bɛ kɛ sababu ye sa a ka se ka an jan n'an kumakanw sɔrɔ an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la o hukumu kɔnɔ sa gafe minnu ni an y'o sɔrɔ an bolokɔrɔ bi min ye Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ a kumana an bɛ tila k'an da don a la Soir de Bamako ale fana ye bɔli kɛ bi a kumana an b'an da don a la fo ka n'a kun cɛ sa ni min ye républicain maaw fana ye bɔli kɛ bi o kumana an b'an tila k'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko kura sa aw ni ce aw ka danaya la aw bisimila Joliba FM ni Joliba TV News fiɲɛ siraw fɛ an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon a da bɛ waleya belebeleba dama dama la bi an kɛmɛ ka mun sugandi a y'a yira a ka dakuruɲɛ fɔlɔ dɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Kidali mara kɔnɔna ye sa ko a bɛ n'a fɔ min ye jamana ka cakɛda belebelebaw n'u bɛ wele ko administration sa ko a bɛ n'a fɔ ko olu ye kɔsegin kɛ ka na min ye Kidali mara yɛrɛ kɔnɔna la koyi o y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon ye ko nin waleya bɛɛ lajɛlen ye ko ti dɔwɛrɛ ye ko n'i ye Kidali région jateminɛ sa ko AIGLO ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa min ye Kidali marabolo yɛrɛ a bɛ kalifalen ɲɛma min na an bɛ don min na i ko bi sa n'o ye Général Gamu ye ko a n'a ka wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na ko min ye AIGLO ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa an bɛ don min na i ko bi ko Kidali région yɛrɛ kɔnɔ sa min ye sous-préfet ye ko min ye Général Gamu ye k'a bɛ n'a fɔ a ye olu de sigi koyi o y'a yira gafe kɔnɔna la min ye Nouvelle Horizon ye k'a yira k'a fɔ ko min ye chef exécutif min ni o bɛ région kunna yen nɔ n'o ye Kidali yɛrɛ kɔnɔna ye sa n'o ye Général Gamu ye gouverneur don ko ale ye a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni a ye préfet ka ani sous-préfet ka olu sugandi ka u sigi min ye Kidali mara kɔnɔna la laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye forobacɛw ye sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na Kidali yɛrɛ kɔnɔna la yen ko gouverneur ka nin wulikajɔ min ni a y'a sabati n'o ye Elhaji Gamu ye sa ko a ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko a sinsinna min ye alamisa tɛmɛlen marisi kalo o tile 7 ka na se min ye sibiri marisi kalo o tile 9 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni kunnafoniw ye kunnafoni minnu ni Général Gamu yɛrɛ ni a y'olu ta k'u di min ye limanaw bɛɛ lajɛlen ma sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye administration ye n'o ye jamana ka forobaca minnu ni olu tun ta ka kɛ min ye Kidali mara kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na sa ko ŋaniya bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ sa o baaraw bɛɛ lajɛlen o ka sabati o hakilina de kɔnɔna la sa ko ale kelen tɛ ko ye ko min ye autorité traditionnelle ye n'o ye laada tigilamɔgɔw ye ka na se diinɛ tigilamɔgɔw ma Kidali mara kɔnɔna la fo ka na se mabakɔrɔw ni denmisɛnw ni sifinnakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛ i n'a fɔ Gamu a bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko wele bɛ bilalen nin bɛɛ lajɛlen ma min ye administration tagabolo bɛɛ lajɛlen sa o bɛ se ka sabati cogoya minnu na Kidali mara kɔnɔ gafe ko min ye Nouvelle Horizon maaw don ko min ye Elhaji Gamu ye sa ko a kɛ min ye gouverneur ye ani bi cɛ ko a ka wulikajɔw Kidali mara kɔnɔ ko a ti dogo la koyi ko olu yɛrɛ sereyara kan k'a yira sa ko min ye maa caman ye Kidali mara kɔnɔ ko olu bɛ ka sereya k'a yira nin yɔrɔ in na sa ko min ye Gamu ye ko a ka wulikajɔw ko a bɛ ka kɛ sabatifɛn ye kosɛbɛ kosɛbɛ Kidali mara kɔnɔna la ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa waleya caman bɛ yen ko maa tɛ se k'i miiri ni waleya minnu ye k'a fɔ ko o bɛna kɛ yɔrɔnin kelen Kidali mara kɔnɔna la ko bari k'an bɛ don min na i ko bi sa k'a bɛ n'a fɔ ko o baaraw ko olu bɛ ka sabati kosɛbɛ Kidali mara kɔnɔna la ko min ye Kidali ta tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ka na se AIGLO fanfɛlaw ma ko nin baara bɛɛ lajɛlen min ni a kalifan bɛ gouverneur in na sa ni o ye Elhaji Gamu ye ko a bɛ ka se a dan na i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya minnu na ko a taamasiyɛn dɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi ko min ye parti politiques yɛrɛ kɛ ko olu ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ min ni o tun tɛ kɛ Kidali mara kɔnɔna la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko min ye marabolo ɲɛmaaba in ye sa a ye wulikajɔ caman sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni ani o maaw ye ɲɔgɔn ye ko o tagabolow de kɔnɔna la sa jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka danaya min k'o ta k'o kalifa maa kofɔlen ma ko a bɛ n'a fɔ ko ani wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na yaasa o kow bɛɛ lajɛlen ka sabati gafe y'a yira sa ko faamuyali kɔni tagabolo kɔnɔ sa ko maa bɛ se ka min faamu ko
ko ti dɔ wɛrɛ ko min ye Kidal mara kɔnɔna ye an bɛ don min na i ko bi ko Mali administration ko o ye kɔsegin kɛ ka na Kidal mara kɔnɔ tare ko o bɛ se ka fɔ a ko kɔnɔ fasiri Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale gafe kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wuli ka jɔ wɛrɛ la ko ye o ti dɔ wɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye maajugu olu kɛlɛli ko n'o bɛ wele ko lutte contre le terrorisme ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko a bɛ na fɔ min ye ɲafunke kɔnɔna ka na se Gundam kɔnɔna fo ka na se Dire fanfɛla ma sa ko an ka finitigiw n'o ye faamaw ye sa ko u n'u seko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na ko ye ko k'a sababuya kɛ ko dɔgɔkun laban in yɛrɛ la sa ko marabolo min n'o bɛ wele ko min ye Dire kɔnɔna ale ni ɲafunke kɔnɔna la sa ko u ye maajuguba dɔ ka o daraki maajugu min ni kɔlɔsiliba tun bɛ kɛlen ale la ko maajugu in yɛrɛ a tɔgɔ tɛ dogo la ko ye ko min ye Ameyi Sonko ye Ameyi Sonko ko wulikajɔ caman k'u sabatira don tɛmɛnlenw kɔnɔna la GSM hukumu kɔnɔna la sa ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma bari ko tɛgɛ kun ma se ka da kan cogo si la k'an bi don min na i ko bi sa ko a bɛ na fɔ ko ɲinifɛn ko kɛra sɔrɔ fɛn min ye an ka finitigiw n'o ye faama maaw ye u ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon ye u da b'a la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye sunkalo kalo in yɛrɛ o daminɛ min ni an bɛ o kɔnɔna la sa ko maa bɛ se ka fɔ ko wulikajɔ belebeleba ko min ye Mali finitigiw ye ko u y'o sabati wa ko kɛra tare ko ye ko k'a sababuya kɛ ko maajugu min ni o ku bɛ ɲinini waati tɛmɛlen kɔnɔna la n'o ye Ameyi Sango ye ko tɛgɛ dara ale kan Ameyi Sango min ko na Dire mara kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔ fɔra kaban ko bɛɛ lajɛlen k'u jaabi tigɛ ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛlenw na waati min na ko min ye marabolo in ye sa a bɛ maajuguw bolo ko ale de k'u ka wulikajɔ belebeleba ye min ye Zaka ko tagabolow ye silamɛya tɔgɔ la ko ka wulikajɔ caman sabati maaw ka mantɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ ko a tun ka wulikajɔ caman ye nin ye ko o wagati kɔnɔna la sa min ye jamana ɲɛmaaw ye ko u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa tɛgɛ bɛ se ka da maa kofɔlen in kan ko bari petu o hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe Nouvelle Horizon bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko tare ko k'a sababuya kɛ min ye Mali finitigiw ye k'u ye kibaruya minnu sɔrɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ka na se fo ka na se sisan ma sa ko a kɛra sababu ye min ye forces armées maliennes ye sa ko u ka se k'u tɛgɛ da maa kofɔlen in kan ko an bɛ don min na i ko bi sa min ye Ameyi Sango kɔni ye ko ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ko a bɛna bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan kiiri tigilama jumɛnw ko don i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye jamana ɲɛmaaw olu ka ŋaniya kɔnɔna la ko Mali forces armées n'o ye faama maaw ye ko olu de ye nin kibaruya bɔ ka bin ka ɲɛsin ni min ye u ka kunnafoni di so min n'a bɛ wele ko DIRPA ko n'i y'a jateminɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Dire cercle yɛrɛ kɔnɔna la ko maajuguw ka nin wulikajɔ minnu ni a tun bɛ sabatilen yen nɔ waati caman kɔnɔ ko ni Ameyi Sanko n'i ye ale n'a ka jɛkulu n'o b'a wele ko a ka bandiw ko n'i ye olu sen bɔ a la ko a tɔ b'a dɛn ko faama maaw kɛlen filɛ nin sisan nɔ ka olu maa minnu tɛgɛ da u kan k'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ma ka se k'i yɛrɛ yamaruya k'a fɔ ko min ye Gundam kɔnɔna ka na se ɲafunke fanfɛla ma sa ko an bɛ ka taa sira min fɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye sa maaw ka se ka fiɲɛ sɔrɔ fiɲɛ min ni o ye latika fiɲɛ ye fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. N'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an ye minnu sugandi aw ye o hukumu kɔnɔna la sa Soir de Bamako u da bɛ waleya fɔlɔfɔlɔ min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sirabakan kasara nin tɛ kibaruya duman ye ko Sirabakan kasara belebeleba dɔ ko o kɛra kunungo yɛrɛ ko ye Kati mara kɔnɔna la min ye Soir de Bamako maaw ye u da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolimafɛn dɔ ye sa bolimafɛn min n'a bɛ wele ko véhicule personnel o ti dɔ wɛrɛ ye ko ye kɛnyɛrɛ tigilama dɔ ka bolifɛn ko a bɛ na fɔ ko o ni min ye camion belebeleba dɔ ko o camion remarque dɔ ko a bɛ na fɔ o ni o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Kati mara kɔnɔna la Kati mara fan jumɛn ko don ko yɔrɔ min